Balmao Anshu Ambe renouveau studio qu'on est en bi Bafo ala anklina herela ala manchila herela Auka jamukan ni abe fama ko grand dossier ni au animateur principal no yanga porte-parole Rasbach et par moment aninere Boubacar Yalkoué et parfois également Sama Bali ambe delika émission ni amba ala nyenamaya ni anga porte-parole a be tagamala ou be na kera ka foko geleya do yasro ça fait quelques semaines ani ne debe ka émission animée yaninga do anga sujet principaux là comme aba don chuko mina grand dossier abe boli kuna foli bakuruba munu nu ye jamana nu ye semaine dominée amena anda do lu da kulu wala wala on yɛrɛ fana ka mirina ye mi ye par rapport à ça jamana yɛrɛ jɔli hokumu kɔnɔna la an ma hakilina di o kɔnɔna la an ka bi thème yani ka kuma di Rasbach ma n bɛ thème effleuré fɔlɔ ka sɔrɔ ka kuma di a ma a bɛ sɔrɔ ka foli kɛ avant que a ka da don ka détail di mɔgɔw ma an ka bi thème an ye thème 4 de sélectionné a fɔlɔ o bɛ boli toujours dossier de déstabilisation fameux dossier de déstabilisation nous au kuntera le 19 avril passé au niveau de la Cour suprême à konna la anye kodoye qui dépasse tout entendement mi yere fana yanga attention attirer kosebe ni an yere ya fo ko amena na plainte la do akola oye anga porte-parole atteinte min kera ka intégrité physique ni morale la ni oye aka rasta niveau yi. Oh, donc au konna la enseignement munu kanga tiré a kono amena ndado la ka ulu wala wala no obora ino anga deuxième thème obe boli Magma Gabriel ale ka projet de loi ni atunya soumet CNT la Conseil national de transition ni obe boli ka avantage do accordé ancien président de la transition ale ni tout autre organe législatif akoya yɛrɛ sɔrɔ bololo sanfɛ et réaction minnu kɛra la bɛɛ lajɛlen ye a ye a ye moment donné a yɛrɛ fana ye sortie kɛ pour s'expliquer ko nana kuncɛ ni min ye finalement a ye correspondance dɔ kɛ ka adresser CNT président na pour dire que ale de tun ye projet de loi na ale de tun y'a proposé a y'a déposé a b'a laɲini a ka se ka retirer an kan ka enseignement min tiro la fana an bɛ n'an da don la ko wala wala an ka troisième thème o bɛ préavis de grève minnu déposé len don UNTM fɛ ale ni voilà yani prison mɔgɔw syndicat olu fana ye préavis de grève dɔ déposé a bɛɛ bɛ boli min kan ko parce que k'u ni gouvernement tun ye bɛnkan dɔw signé ni gouvernement ma bɔ a sira fɛ an kɔni an delilen don o kow la nka kun min na u ye a ladon wa fana u bɛ fɛ ka action forte minnu kɛ an bɛna an da don o la ka olu walawala aw ye an ka thème 4 o bɛ boli EDM kan ni o ye délestage ye mɔgɔw y'a ye k'a fɔ hali bi a ko fana kɛlen bɛ ka bɔlɔlɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ le fait que courant tɛ sɔrɔ a conséquence ye min ye au niveau de l'EDM également an y'a ye k'a fɔ k'u ye journée porte ouverte dɔ kɛ bi mais est-ce que o ye solution ye ko la an ka jamukan tɛmɛlen Rasbach da don a la a ye détail caman di EDM kan et précisément le premier responsable aujourd'hui de l'EDM a ye promesse min ta mɔgɔw ye a nadon ani an bɛ ka conséquence min subi bi délestage hokumu kɔnɔna la a ye da don a la ka walawala an bɛna ka o suite an bɛ na an da don k'o de fana détail di mɔgɔw ma bi. Donc Rasbach ni ye thème 4 ye an ye minnu sélectionné pour l'émission d'aujourd'hui. À Kaoudjim, effectivement. Il prend acte. Tout à fait. De ma libération. Tout à fait. Le conseil d'Odi. Avec Mouka. D'accord. Ani Bandaouye, invitation Michi. M5 Morouma. Pour demain. Effectivement, pour demain. Voilà. Effectivement, au Kerabi. Le directeur de cabinet de Achi. Donc, on a enseignement Tiamantiro Kono. Donc, sans plus tarder, Yananga do, Anga Tem Nunon Kono Ka Wala Wala. Mais comment dire, mais il faut libre la merci qu'il faut. Merci qu'il faut il se gagne d'autres. Et c'est qu'il faut Kosobe. Il faut. N'y a pas dimanche don anga sunti rola.
ngo bi mbe ala fo ka ala barkada ambe CDR miri wagati mina 2014-2015 a miri nana ka da an ye tabolo min ye k'an to wagati minnu na association kɔnɔ faso ani hakilina la kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnya la CADT o kɔnɔna na Tayiruba a bɛ studio kɔnɔ yan an ye kɛlɛ caman kɛ minnu ka so binna Icoma ouvrier Kosidira avec le Tchekura Doumbia chemin fer privatisation ko kana se ko caman ma forum social Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ Togo Benin Burkina Faso ani ka Mali yɛrɛ parti politique kɔlɔsi ka taa ye k'a fɔ a ɲɛmɔgɔ ka bon ni tɔn yɛrɛ hakilina ye ni tɔn ɲɛmɔgɔ tayara o ye tɔn binnen o misali caman bɛ yen an fa Alimami Sila a bɛ tiɲɛ so bi n'i ye concours kɛ bi ko Alimami Sila ka parti mɔgɔ caman bɛ échoué nka caman b'a dɔn Maître Demba Sagoloba a bɛ tiɲɛ so n'i ko Demba bɛɛ b'a dɔn nka n'i ko a ka parti mɔgɔ caman t'a dɔn Dirisa Keita ala k'u dayɔrɔ sumaya n'i ko Dirisa Keita mɔgɔw hakili bɛ taa a ka AMDH ɲɛmɔgɔya la nka a ka parti caman tɛ o dɔn i y'a faamu wa hali anw yɛrɛ kɛrɛfɛ kosɛbɛ n'i ko ko Zumana Sako bɛɛ b'a dɔn nka n'i ko Zumana ka parti caman bɛ miiri ko siɲɛ fila mɔgɔninfin dɔnnen don ɲɛmɔgɔ dɔnnen don ni tɔn yɛrɛ ye o kama ni ɲɛmɔgɔ taara tɔn caman bɛ taa or hakilina ka bon ni tɔn ye donc an y'o de misali caman ta k'a fɔ CDR man kan ka kɛ ka gulon a miiribaga la a n'a ɲɛmɔgɔw la nka hakilina de ka bonya n'o bonyana mɔgɔninfin sen fila tɛ fosi ni hakilina donna bɛɛ na kabatɔ bɛ fan bɛɛ o n'i tɛ se ka bɛɛ daminɛ i tɛ se ka tɔn daminɛ nka ni tɔn dɛnna mɔgɔ kelen na n'i y'o tigi kelen don bara kɔnɔ i ye tɔn don bara kɔnɔ o donc démocratie tɛ se ka sinsin fasojɔ tɛ se ka cari bɛɛ tɛ se k'i jɔyɔrɔ fa fasojɔ la fo ni bɛɛ jɛra ka faso sigicogo faamu ka a tacogo faamu k'a ka laɲini faamu ka kɛ faso miiribaga ye fan bɛɛ faso jɔbaga ye fan bɛɛ faso kɔrɔbaga ye fan bɛɛ n'o kɛra docteur tɛ yɔrɔ sɔrɔ i bɛ se ka fura suɲɛ yɔrɔ min juge tɛ yɔrɔ sɔrɔ i bɛ se ka sariya suɲɛ yɔrɔ min eaux et forêts tɛ yɔrɔ sɔrɔ i bɛ se ka yiriko suɲɛ yɔrɔ min n'o kɛra maa si tɛ yɔrɔ sɔrɔ dugu kɔnɔ i bɛ se ka dugudenw ka bɛnkan o sɔsɔ yɔrɔ min na k'i sago kɛ chacun deviendra le sentinelle de la bonne marche de la République, du respect des lois et du fonctionnement des institutions de service public. Il faut de que le pouvoir appartient au peuple et c'est le peuple qui est le vrai gardien du respect des droits du peuple. Yorominano Fomialente, alors Mojugu Oba Sagoke Oyorola. Donc c'était ça l'esprit du CDR. Kanaye Kafobi, Nebe Nete, des milliers de femmes et d'hommes Malikono Malikokan qui incarne l'esprit du CDR, perpétue l'esprit du CDR et se bat pour l'esprit du CDR. Mandela Ko, c'était sa plus grande fierté étant en prison. ANC combat continue. Akira tobu kono no yema Mandela Black kaso kono ko apartheid be shiso kele be jo we kele to intensifier. Akira américain tobu kono kono ye Malcolm X faga, nous ye Martin Luther King faga, ko droit civique kele bané, ça intensifier la lutte. A kɛra wage fana kɔnɔ jaw kɔnɔ bubey kɔnɔ diko kɔnɔ kunu ye ne minɛ ko ye kɛlɛ bannen ils ont résumé le CDR à la personne physique du CDR ils avaient aucune conscience du degré du travail psychologique idéologique qui avait été fait en bas et la meilleure manière d'évaluer son travail c'est à l'aune des épreuves il peut trouver. Donc je suis fier du CDR. Masse a continué le combat, des milliers de gens sont sortis. Donc au langan la fiale nobi ala kan beto nyonwa ki ire fula et donc voilà ka damine ni anga Tchekroba ni oye anga tonde Boubacar Keita aka Tchekroba bi ala ya ka kalfa mine ala ni Boubacar Keita membre du CDR Sibininkro aka Tchekroba no ye Jeliba Oumar Keita aka kalfa minera la janaja karabi Sibininkro alaka daro sumaya alaka yemusa mani yaye anamna jakitima alaka nogoya alaka anjo ajorola alaka anteme ajoroka ani anga CDR Ngwanzou Chine au secrétaire général Ibrahim Sawane ala fanaka kalfa mine ala Chine kono alaka daro suma fen sababe ni o don kaba ibado ke join machita fo alay kum fake karsa mbake karsa. Ça, c'est l'un des attributs du pouvoir de Dieu. Nul ne choisit son père et sa mère.
o bɛ Ala ka masaya yɛrɛ Tout à fait. maa si tɛ se fana ka balo diɲɛ kɔnɔ ni fiɲɛ tɛ ni ji tɛ o ye Ala ka masaya ye wa maa si tɛ se ka ban seginin fana ma parce que les 3 attributs Dieu Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma an ka CDR Mamadu Ɲisama Jara ka fo Sikaso kɔnɔ commune de Cleba ka fo yali ko i ye question posée ko n ye tɔgɔma 14 sɔrɔ Zambe prédateur ani mɔfɛ Zambe Konate di prédateur ani Rokiatou Kulibali ala y'u garijigɛ dencɛni na dencɛni ko a nana kanto kaso la o ye dencɛ in tɔgɔ dan na ko ye n tɔgɔma kɛ tɔgɔma 14 ye ala ka n tɔgɔmaw bɛɛ balo ça c'est o ye 14e million ye ala k'u bɛɛ balo ala k'u dahirimɛ nɔgɔya ala ka woloba ala ka kɛnɛya d'a ma a fa a n'an ka jɛ ala kana da to an si la ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an to ɲɔgɔn ye amina n tɔgɔmaw bɛɛ k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ baw fo ala k'an to ɲɔgɔn ye merci beaucoup n y'a fɔ kuma ala ye mana ko ko da mɔgɔ kan hɛrɛ b'a kɔnɔ à chaque preuve nafa b'a la yali ko gɛlɛya tɛ diɲɛ kɔnɔ ko nafa tɛ mun na mɔgɔba de b'a to ka tɔɔrɔ to i kan k'o to yen tɔɔrɔ in sɔrɔla kun min na k'o ɲini k'o dɔn walasa sini a ɲɔgɔn kan'i sɔrɔ tɔɔrɔ in bɛ se ka kɛ ka mun dayɛlɛ i ye i b'o de ɲini o nisɔndiya de b'a to i bɛ tɔɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ nisɔndiya ye dɔ bɛ kɛnɛ ma nka a bɛ kaso la dɔ bɛ so kɔnɔ a lafiyalen kiri ye 2 ye kasobon ye 2 ye n bɔlen kasobon na n ko n bɛ segin mɔgɔw m'a faamu tile 2 in na ko n bɛ ka yuguba n da tɛ don a la nka n b'a dɔn a ma bari n na n b'a dɔn kabini sibiri mun kɛra fo bi je suis tout rasa et partout nka n tɛ bɔlɔnkɔnɔ kuma n t'o commenter il y a 2 jugements et il y a 2 justices. La justice positive, ça c'est la justice institutionnelle. Il y a tribunal tribunal première instance, cour d'appel, cour suprême, justice institutionnelle. Ani la justice populaire, la justice morale. Jama yɛrɛ kunkolo kɔnɔ kiiriso ye mun ye? Hɔrɔnya la kiiriso ye mun ye? O justice 2 de bɛ yen. O justice 2 de bɛ droit 2 de fana kalan. Justice min ye koko ni jamana ka koko ye o bɛ droit sugu min kalan fo ma ko le droit positif. Hadamadenw dusukun n'u ka tabiya n'u ka hɔrɔnya la a fɔ o de ma ko le droit moral. Tribunal minnu bɛ carré kɔnɔ olu bɛ se k'i bila kaso la k'i y'a kɛ. K'i accuser k'i condamner. Nka ni jama min bɛ carré kɔnɔ olu la mɔna danbe min na olu la mɔna diinɛ min kɔnɔ olu la mɔna sariya min na u bɛ hɔrɔnya min dɔn n'olu b'a dɔn ko e min jalakira carré kɔnɔ kiri fɛ o tɛ tiɲɛ ye aux yeux de la justice populaire et morale tu es réhabilité, tu es un homme véridique. Tout à fait. Et l'homme doit se battre pour la justice morale. O de kama depa do ngo dɔ bɛ yen a dalen don ni bɛɛ ko i ma mun kɛ ni e b'a dɔn i y'a kɛ i tɛ sunɔgɔ. Tout à fait. I yɛrɛ bɛ dugawu kɛ ko an ka teriya ka bɛn a la kɛnɛmamɔgɔw bolo ma kɛ u kana tiɲɛ dɔn i b'a arranger i bɛ bɔ. Effectivement. Nka ni bɛɛ ko e y'a kɛ e dalen don e b'a dɔn e ma kɛ mais i lafiyalen don ni bɛɛ ye parce que i b'a dɔn i ma kɛ i bɛ sunɔgɔ à l'aise. On est serein. Et l'homme, ce que tu dois chercher, c'est l'honneur, la dignité et l'éthique. Au quoi de Nini Kouye, Nya Fouye Minera le 21 décembre à 19h30. Sécurité d'État Mgofe. Un capitaine très respectueux à Yemboyana Kamgo. Où n'allez Nigné DGSE Kono Kagol Bolem Kungolola. Mami me nyekora ko ma itogo nyentogo ni jamu fo ako mu wore bi kun ngo secrétaire ani breke ako dia ale bora flana nana ko samara bo nye samara bo sabana nanula ka fula don kungolo la anga wuli katra ndo selili kono kuma bana e lundi su mardi sogama u na dumuni di bɛ dayɛlɛ kuma tɛ kagolu b'u la u b'a sigi u b'u kɔ don midi u ye dumuni di kuma tɛ n'u cɛ u b'a sigi da la i b'a ta u b'u kɔ don a 14 heures de u ye na bɔ peu près mɔgɔ 5 ɲɔgɔn marifa bɛ 1 2 bolo
minoti minɛ manama bɛ n tɛgɛ la an selen kɔfɛ u ye kabulu bɔ n kunkolo la k'a fɔra k'an k'i kunsigi di on aurait reçu l'ordre k'a i kunsigi di an k'o de fɔra ye ko n ko problème t'a la u ye ji kɛ n kunkolo la et c'est en ce moment j'ai vu quelqu'un avec un filmer n ko n kun ditɔ fana bɛ filmer a ko k'a fɔr'u ye k'an ka filmer n lafiyara yen de a ma fɔ n ye i minɛra mun na i nana an bara mun na mun jalaki binnen b'i kan o dun ye fɛn fɔlɔ min kan ka kɛ i welebaga fɛ walima i minɛbaga fɛ tout à fait n'i y'a ye o ma kɛ fo k'i ɲɛsin fɛn ma fɛn min n'u b'a dɔn a ka bon i bolo o ye ka i lagosi k'i dɔgɔya k'i agresser k'i humilier k'a yirila i tɛ fosi ye e min b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye e de bolo ko diɲɛ bɛɛ b'i kɔ wa i bolo sanga b'i la wa i bolo i ka bon wa i sigilen filɛ nin an kɔrɔ bɔgɔ la i tɛ fosi ye te dégrader t'humilier t'abattre psychologiquement et casser ton assise morale. C'est ça le but recherché et c'est venger de toi à kɔrɔ de o ye o an bɛna don o de kɔnɔ bi e mun di k'an b'a dɔn kunsigi tigɛli digiri la n ko tiɲɛ la digira n na n ko mɛ n bolo minɛyɔrɔ bɛɛ la lieu de détention bɛɛ kɔnɔ sariya bɛ yamaruyali kɛ mɔgɔw kunsigi tigɛ o fo n selen kasonba kɔnɔ n y'a dɔn n ko jaa kasonba yɛrɛ tɛ depuis kan 1 na CNDH mɔgɔw nalen bɔ n ye n y'a ɲɛf'u ye olu ko non u man k'i kunsigi tigɛ n ko a bon ko oui u ye convention labɔ traité labɔ Mali yɛrɛ sariya mun b'a to manifin n'i minɛra kunsigi tɛ tigɛ n ko donc aw bɛ hakɛ to donc n ko ni n tun ma minɛ ne tɛ nin sariya dɔn sisan minɛli nafa dɔ ye nin ye ça m'a permis de découvrir les lois au plan local les traités au plan international qui protègent les cheveux en tant que partie intégrante du corps humain. AMDH mɔgɔw fana nana olu segin n'o kelen kan an tɛlen kasobonba fana la kasobonba gardien Bob mon grand frère le chef peloton ani référence ka bureau kɔnɔ ani Z qui vient d'être nommé directeur adjoint de prison de Bolé ala ka kɛ hɛrɛ ye ka daminɛ régisseur la fichier bureau Sidibé n'a ka mɔgɔw la abu tout le monde u ko i kunsigi dilen sera anw ma yan n'o tɛ règlement min bɛ prison centrale la Mali sariya la maa o maa ni kunsigi bɛ diinɛ jɔyɔrɔ la ale bolo maa o maa ni kunsigi bɛ hakilina dɔ jɔyɔrɔ la ale bolo maga tɛ kɛ o la anw bara yan ça c'est les gardiens les administrateurs de la MCA u ye sariya bɔ k'a kalan ko Banjugu n kɔrɔkɛ Elhaji Banjugu Dunbiya n b'a fo a tun bɛ mɔgɔ ci ma a bɛ n wele f'a ye wari ci ka taa ji carton san ka ji ma Elhaji Banjugu Dunbiya ko Banjugu nana yan an ma se Banjugu kunsigi ma parce que a kunsigi ye diinɛ taabolo de ye sufi mɔgɔw bɛ na an ma s'u ma o ta ye diinɛ taabolo de ye et j'ai même trouvé des rastas là-bas u ka cheveux protégés à la maison centrale d'arrêt ils sont respectueux des droits ala ko ni ɲɛ ye mun ye ni tulo ye mun mɛn o tiɲɛ fɔli wajibiyara i kan après MINUSMA commission des droits de l'homme mɔgɔw nalen bɔ an ye olu fana ka sɔrɔ ka organisation fɔ an ye diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ nin sugu kɛlɛ kɛ ka sariya fɔ anw ye c'est là je me suis dit mun ni n tun y'a dɔn ko sariya tɛ a dɔw u tun bɛ n faga kɔnɔ a tɛ tigɛ parce que l'obéissance à un ordre illégal te rend complice de ça tout à fait mais je me suis soumis de bonne foi parce que je suis respectueux de l'autorité mouvement de Rasta du Mali olu taara bɔ n ye a sara et la délégation du Mourasma ka fara Kourasma ta kan n ko a sara nin ye ko ye ko min ni anw si tun t'a dɔn et on a beaucoup de frères Rasta qui ont été rasés depuis presque 20 ans u minɛ o minɛ polisiw fɛ u b'u kunsigi di depuis El Kadji ala k'a dayɔrɔ sumaya bi quand n ye sariya labɔ olu ko an tun tɛ nin kalama je dis donc il va falloir que les deux associations de Rasta reconnues par l'État alors on attaque ce qui vient de se passer pour l'avenir. Tout à fait. Nga nafa de ni. Donc on sera là ka bote. Yalkwe. Caman b'a dɔn ko Duri de Lox. Ka o ji min yɛrɛ y'i to vidéo kɔnɔ o k'ale tɛ arasa ye a t'a dɔn ko arasa yɛrɛ ye silamɛ de ye. Gulokiba jɛdon tɛ dɛ kunsigi jɛdon tɛ dɛ n bɛ maa ba yiri ka kalan badenya tɔn kuranɛ la o t'i kɛ kuranɛ jɛba ye. Kulo bɛ taa kalan don o don. Tout à fait. Le Duri de Lox
Akmakan a koroidi druide yɛrɛ koroidi. Le mot druide vient le mot druide vient de la Bible qui veut dire la crainte de Dieu. Druid of God anglican de do. La crainte de Dieu. Druid lok c'est druid of God ka siran ala ɲɛ kunsigi tamasiyɛn do ye. Maa min bɛ siran ala ɲɛ o de b'a kunsigi bila k'a yira ne ye ala manto ye n bɛ siran ala ɲɛ. Alors fɛn fɛn b'a ye o b'a dɔn ko nin ye ala batoma ye nin bɛ siran ala ɲɛ. Le mot druide vient de la Bible qui veut dire la crainte de Dieu, druid of God. Silamɛ tɛ siran ala ɲɛ. Oui. Chrétien tɛ siran ala ɲɛ. Kosɛbɛ. O ko jum ko ale tɛ arasa ye ko silamɛ tɛ arasa ye. Il sait pas. Anglican do. Ala ko i tɛ kan o kan mais i tɛ ko o ko dɔn. Kan'i da don a la kana kɛ. A ɲɛɲini fɔlɔ. Et Yalkoué, la même Bible dit, la Bible fait référence au druide Lox, Jean-Baptiste, Samson Kono. Bible communauté Rasta Nade, pour les communautés Rasta, porter des druides Lox. Les Rasta portent les druides Lox pour des raisons spirituelles, en signe de dévouement total à Dieu, que nous on appelle Jah. Dieu, oui, français kandi. Anglais au débat faut Allah mako God, oui. Arabu quoi mako Allah, Bamanon quoi mako Mangala. Jamais comme on le ko Jah, oui mouye, Jahova, ou de tuer Allah toko fole taurati kon ancien testament. Jahova de tikele Jah, comme appelé tikele bleu, les témoins de Jéhovah. Quand tu entends Jah Rastafari, le Dieu de Rastafari, Rastafari joint Éthiopie massacre. Mounana Mali kononani Moribo Keta Marakala, Pombleni Sirada. Mouni Moribo Djeraka Mali, Mauritius, Maroc, et Algérie guerre ban, ou Haïlé Selassie, Moribo, ou Éthiopie massacre de oui. Éthiopie quand de Toko Hamarik. Hamarik là, il faut Nyamoro de Mako ras. Nebe Abi Bouleko ras. Yalkoué, Mounou SHT Kaoulou Bardo, la deuxième guerre mondiale. Les chefs de guerre sont appelés en Amérique les seigneurs de guerre, les races. Domina kera nyemugo ale fana join a bangele a tɔgɔ dara Tafari Makunen. Jondo Masa Sulemane ani Balakisa ye dencɛ min sɔrɔ Menelik o yɛlɛma ko 200 ani 24 do 225e descendant de l'union du roi Salomon et de la reine de Shaba. Reine de Shaba kuranɛ kɔnɔ de wele ko Basakisa. Roi Salomon kuranɛ kɔnɔ de wele ko Masa Sulemane. O de kama domina kiraya bangira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan ni juguya jugara ma u k'u bɛna biya kan Jibrila nana fɔ ko ala ko mila bila I ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ yan'o cɛ taa I kalifa Éthiopie masakɛ bara ka da ka Éthiopie de ye dugu min minɛ ala dɔn mun b'a to ni ala ye. Le premier exil du prophète Mohammed paix et salut sur lui c'était auprès du roi d'Éthiopie Rastafari. Donc o de druid of God ka siran ala ɲɛ un symbole spirituel Bible bɛ na n'o ye. Bon quand tu entends ça et Bible clé dit quoi? À Kononana. Le premier évêque de Jérusalem, Jacques le Juste, mon père m'écoute, Alphonse Pasteur. Jean le Juste, c'est le premier évêque de Jérusalem. Il avait ses druides loxopha à cheville là. Le premier évêque de Jérusalem, Jésus Koffé. Les Rastas ont porté le druide lox, jamais qui? Église de Kaboué, chrétien de Kaboué. Le druide loxita. Ni kumakan min n'o bɛ sɔrɔ Taurati kono nombre 6 5 ni ala kelen no k'a fɔ que pendant tout le temps de Nazari le rasoir ne passera point sur ta tête jusqu'à l'accomplissement des jours pour lesquels il s'est consacré à l'Éternel. Il sera saint, il laissera croître librement ses cheveux. Ko wagati min na n'i b'o bɛɛ kɛ Nazari kɔnɔ ka Nazari taabolo n'a miirina ta kana sɔn fɛn ka tɛmɛ I kunsigi sanfɛ k'i kunsigi tigɛ. Fo don min na ni ala y'i ci bila ci min na n'o don sera o don b'a sɔrɔ I saniyara I kunsigi bɛ jɛnya. Et les Nazaris à l'époque, c'était qui? C'était Samuel, Jean, Baptiste. Mais c'était Samson qui avait 7 druides lox. Nabila Samson. Kusigi kunta tike folo la. Silamɛ nani kusigi tike ye. Nte do yɔrɔ kɔnɔ. Caman kɔnɔ n'a ye chemise b'a la, guloki b'a la, a bɛ bob la mais k'a tɛ diinɛ dɔn. Olu bolo n'i ye guloki jɛman don kama dɔrɔn kuranɛ bɛ yuru I kunkolo kɔnɔ. Il confond le savoir à l'apparence. Tout à fait. Il peut te faire 5 heures de temps avec Coran et Hadissa. Il t'explique le Coran, chaque verset, sa doctrine. Pendant 3 heures de temps, à te fouiller d'aile. Il a fait sa thèse sur la théologie de l'islam. Taïrouba Moufleni. Tu seras fouillé à la tête. Donc, oui. Yalkoué, au mouillé,
côté spirituel mayoro ira. Au de kama Égypte kono, on est venu trouver que akaye Bible kono kana en Égypte où nana ye kafoko Égypte kono le premier exemple de Durlox abora Égypte de kono. Égypte masabe a tche a muso be kunsigi de bla. Archéologie, les momies des pharaons là, et c'était 2500 ans avant Jésus-Christ. Sans baflani qui me droit ya nabila Isakana. Oui, Égypte. Inde kono. Quand tu vas en Inde, Mexique est déjà. Mexique, les Durlox ont aussi fait partie de la culture mexicaine dans une description des rituels aztèques. Et Inde kono, parmi les Sadous et les Sadouis, hommes et femmes indiens pratiquent l'inceste, les Durlox sont sacrés. Hindou de Tarani, Durloxi et Jamaïque Frafunga Taoufé. Et Mounadjon de Durloxi en Inde. En Inde, les Durlox sont exclusivement réservés aux personnes de foi. Ala dombago de bou kunsigi bla. Ni kunsigi bi ko yera ko la comité ala dombago Inde kono. Il peut punir yorodo là. C'est le signe de ceux qui se sont consacrés exclusivement à Dieu. À Dieu, oui. Yafam. Oui. Ibena farafina ya. Venons en Afrique yalkoye. Ni nana farafina kono Europe era kono folo. En Europe, les comptables romains, les Celtes, uluka me don Durlox ibudo jamala kondeye, jamana comptable. Les peuples germaniques, les Vulcains, les Grecs, les peuples Naga et plusieurs groupes ascétiques faisant partie de diverses religions ont parfois porté les cheveux en Durlox. Farafinata est mounier. Farafinata qu'on a là. En Afrique ici, on a vu quoi? Les Durlox sont portés par différents peuples d'Afrique. Hommes et femmes tiennent mousso. Les Tchédo, Serer, les femmes du Sénégal. Les Akans, les Maasai, les Bantous, les peuples nilotiques, Flau, les Soninké. Allez en Morocco, il y a les Durlox dans le truc. Quand Dieu me dit histoire donc, à tes cultures donc, à quel intérêt ou chama? Ça c'est la culture africaine. Les Durlox sont portés par différents peuples d'Afrique. Au Sénégal, le Baïfal, les disciples de Mouridine, une confrérie de l'islam indigène au pays qui fut fondé en 1887 par Ahmadou Bamba. Baïfalou Bedoni Moussindi. C'est pas des Durlox. Tout à fait. Ambara Soufou Bedoni Mouni. Sophie Adama. Alaka Daoros Maya. Aka Durlox Itaku. Soufi Bilal, mon frère. Aka Lox Itaku. Enfananga Karamogoba, Seko Sheko Lasakane. Mumbaku. Durlox Ite. C'est des signes religieux et spirituels protégés par le droit malien. Yodi tike. Kanganin tike. Est-ce qu'il y a comme femme? Kukurita kera ne kama. C'est comme ikata almami solo misiri kono kaka kurane fara. Kalma misiri solo almami solo kusiri kono kaka koloshi boshi ala. Yakliwe wati mna Daniel Kouyanno. Ko pour que kase ka radicalisme ndobla ko fanga bomoshu hakeke wula. Yakliwe otole bora. Je me rappelle bien, oui. Awaklibola. Lorsque Daniel a dit que peut-être que la solution se trouvera de limiter la taille des barbes. Dans les clés sans faire n'imkumbiri, il y a un débat que Daniel est poursuivable suivant le code pénal. Daniel Pmeseka Nomena, il était procureur plaintif de Douakama. Daniel est affoya. Ça a suscité une indignation morale, spirituelle et juridique. Oh, Kourita Keramounou fait qu'on refondation. Il y a un droit de l'homme respecté. À tes droits respectés. Au lieu de actif pour la de porter atteinte aux droits des citoyens. À la DGSE. Diago Kourita Keran de Kama. Quand Dieu m'a cambi de Wokonoko Nebeke Wola. Voici, c'est des enseignements qu'on tire de activement qu'on a kabo. Yalkoué. Ça c'est les Africains fait mon nom. Venons maintenant au monde moderne. Vous savez que Europe kono, il y a eu une plainte à Fresnes, Francie. À cause discriminé à cause de ses cheveux, le surveillant porte plainte. Kasobon gardien. Nyangati kera makada kechogoka aye plainte do. Un surveillant a porté plainte à l'encontre de l'ancienne direction de l'établissement. Un niveau direct, voilà, pour harcèlement et discrimination. La raison, à Kungera Mouye, sa coupe de cheveux de Durlox qui lui aurait valu d'être mis au placard pendant 6 mois. Quand ce bon gardien de Kundu, directeur Koka Durloxi Tchemaï, a tout mis Plasimna ya Boy Katabla sous-sol kono, Kumunu Mena Kukanaya Niela. Pendant 6 mois, il a porté plainte contre la prison. En avril-septembre 2016, avec Guadeloupe, le nouveau directeur qui est venu
il a trouvé un arrangement avec Tchelabok à Blaka droit. Et le syndicat, le nouveau chef d'établissement a été informé de la situation dès son arrivée et la décision a été prise de recevoir ce surveillant en entretien pour trouver une solution. Les deux se sont tombés d'accord, il lui a été demandé de poursuivre de bien arranger ses cheveux. Aka kunsigi bla bonnet kono, a bora place korola, ou qu'il y a pignorum kata bla place korala, la claque à wardo dama. Et le syndicat FPO pénitentiaire déplore néanmoins des séquelles psychologiques. C'est ce que j'ai subi. Même fois, il faut Maître Mohamed Ali Bachila, le week-end, Bambek à Baraka. Vous voyez, fraise, en France. En Angleterre, une élève discriminée pour sa coupe dreadlocks reçoit 10 000 € de dédommagement. Angleterre. Comme mon père était un Rastafari, comme ne fat un Rastaï, il a toujours soutenu que les cheveux étaient très importants. Son certificat général de fin d'études secondaires. Ruby Williams l'aura principalement préparé chez elle. Au cours de l'année 2017, les enseignants de l'école où elle était scolarisée n'ont de cesse de la renvoyer à la maison. C'est que Ruby alors que 14 ans. Selon le personnel enseignant, il serait contraire à l'uniforme et pourrait empêcher les camarades de Rudy de voir le tableau. Rudy, s'entend Nani. Examen Wati, Aka Ekol Soko, Kunama Kunsigi Tikekate examen ke. Ako kale faya ko kunsigi te sanga gansan ko nga ko dine ni limania matrafa dodo ale ba préférer ka to so ka limania sinsin ninga kunsigi tike Ekol Soko kan lu tableau tebe akwa ou de fort. Comme mon père a toujours soutenu que les cheveux étaient très importants, mais ce n'est qu'après avoir fait face à cette situation que j'ai compris ce qu'il voulait dire par là. Sa famille a Kademaya, soutenue par la Commission pour l'égalité et les droits humains. Commission Angleterre, avait intenté à l'époque une action en justice contre son école pour discrimination raciale. Il y a plein d'écoles Sokama. Et l'école a été condamnée à verser un dommage d'intérêt de 8500 livres, soit 10 000 €, millions de l'euros. Et l'école a été aussi condamnée. L'école a été condamnée alors qu'il spécifiait ici là. L'école a été condamnée d'envoyer des gens à la maison. Fosso. Ça c'est en Angleterre. Ou Angleterre bet des mecs en y. Ou Tony Blair Boraya. On be planeta kato borako la ilaha illa anson ambiko. Ou Angleterre. Nimblaya. En Europe, toujours Suède. 8 février 2019. Gouvernement mis Sigira en janvier 2021. Le 9 septembre 2019, élection législative en Suède. À Bané. 4 mois et demi que les Suédois attendaient la formation d'un gouvernement. Au bout du compte, gouvernement siglé, ils ont vu la nomination d'une nouvelle ministre de la Culture et de la Démocratie. Amanda Lind, de 38 ans, secrétaire du parti MP, parti de l'environnement, les Verts, depuis 2016. Et surtout la première ministre suédoise a porté des dreadlocks. Au Suède, il y a une élection présidentielle financée. Suède finance les élections au Mali depuis plus de 15 ans. Ça, c'est en Suède. Au fond, Québec et Canada. Un juge a été convoqué devant le conseil de discipline de la justice. Juge Canada. Juge ou conseil de discipline. Il y a un conseil supérieur magistrature. Où des magistrats sont convoqués. Pourquoi? Dans des plaintes de magistrat Kamamouna, parce que magistrat au cours du procès, aïe mon effort, à Koko lui trouve que le mouvement aïe témoin de Toumé, de l'oxy beaucoup. À Koko ka konsigi de dauphin, on a Koko ta konsigi do. À Koko votre religion est bizarre, assez bizarre, alors qu'il devait décider s'il laisserait l'un de ses fidèles témoins. L'homme en question adhère au rastafarisme, Rastado, un mouvement religieux politique a rendu célèbre. Plusieurs membres de ces communautés estiment que leur foi leur impose le port de dreadlocks, de tresses stériles, indiqué se couvrir la tête le plus souvent. La décision conseil de discipline a plainté de conseil de discipline de la magistrature comme au Canada. Canada est vérificateur financier. Tout à fait. Pendant plus de 15 ans, concours fait avec la magistrature, le Canada débat pour protéger. Canada débat avec magistrat. Magistrat Mounumbe, il y a Chamantara depuis la promotion de Marafa, la génération Marafa. Depuis protéger l'hippodrome, mon père était là-bas, Moribo Koulibaly. C'est un ami de mon père, mon Atekakono. Et mon prof, qui fut mon directeur de mémoire, Abraham Bengali, au Fana Toumé un moment. Depuis protéger B. Et mon père était ministre de la justice, directeur de cabinet, projet financier Tchoukouma Tchaman Kalama. C'est le Canada qui finance le recrutement des magistrats au Mali depuis presque 20 ans. Depuis Amirou Djabate, ministre de la justice. Si. Au Canada, Clé, où le magistrat ou conseil de discipline, comme conseil supérieur de la magistrat, a reçu la plainte du Rasta.
La décision du conseil de la magistrature qui donne son feu vert à la convocation du juge pour faire face à une plainte déontologique. Il reproche au juge des paroles désobligeantes sur sa religion. Seule une enquête permettra de déterminer dans quelle mesure le juge, par son comportement, a agi avec intégrité, dignité et honneur, et s'il a fait preuve de réserve, de courtoisie et de sécurité de façon à préserver le maintien de la confiance du public dans la magistrature. Rastafari. Micro la elle doni Fuseni. Canada. Le témoin est plaintif de magistrat Kama. Plaintif est parti devant le conseil de la magistrature. Magistrat Ukodi. Ukouba kanketi ke kalaje si le juge par son comportement juge a makana kewole fait a agi avec intégrité nayi ayeni foka keni kleneya avec dignité et honneur. Et s'il a fait preuve de réserve, de courtoisie, de sérénité, de façon à préserver le maintien de la confiance du public dans la magistrature. Magistrat a été condamné au Canada. Texas, États-Unis. Exclu de son lycée à cause des dreadlocks. Beka tapé Google Kabé. Son lycée n'acceptait pas de lui remettre son diplôme s'il ne coupait pas ses dreadlocks. Arnold de André. Le lycée a refusé. Et journaliste de Toumé, Hélène Shaw avait animé le plateau de Hélène Shaw animé par Hélène D. Grunes a pétni wole kana. Aka plateau kan. Yal ko en aller, teni mon voix akodi. Ako c'est vraiment important pour moi parce que mon père est de Trinidad. Et cela fait partie de notre culture et de notre patrimoine. Et je souhaite vraiment que l'école soit ouverte à d'autres cultures. Journaliste Kachira. Et en pleine émission, la journaliste s'adresse à l'école face à caméra pour tenter de le faire revenir. Journaliste Mounefo, à quoi je vous en supplie, cet enfant est un bon enfant. Il mérite d'être diplômé, de marcher avec tous les autres enfants. C'est un bon garçon. Je vous invite simplement à faire ce qu'il faut. En pleine émission, une grande chanteuse américaine, Alicia Keys, débarquera plateau Konokana, $20,000 d'âme. En pleine émission. En pleine émission. En Californie en 2019, Californie, face à la discrimination raciale, la Californie est devenue le mercredi le premier État américain à interdire la discrimination raciale fondée sur les cheveux. La loi a été rédigée et portée par la sénatrice démocrate de Los Angeles, Holly Michael, elle-même noire et arborant fréquemment des dreadlocks. Akodi, Moussomi, sénatrice mi loi inta katanae, Californie. Ako pour nous, c'est un symbole de qui nous sommes. Quand je me faisais des dreadlocks, voici 15 ans, il y a 15 ans, je savais que c'était une déclaration à la fois sociale et politique. Le gouverneur de Californie a une loi votée, désormais considéré que Californie blé. Un arbitre suspendu pour avoir humilié un jeune lutteur en lui coupant ses dreadlocks, c'était à New Jersey, New York. Et lutti de Kondo combat. Ou bien il est tapis quand à Kokaka Kusigi Tigakono Takata et les Bekata vidéo quand. YouTube. La division des droits de l'État de New Jersey qui se portait partie civile a déclaré New Jersey droits de l'homme, il commence au CNDH. Tout à fait. Les résultats de l'enquête ne laissent aucun doute que l'arbitre déchu a totalement mal agi. Pour ces raisons, il a été demandé à ce qu'il soit déchu à vie. Albitri. Droits de l'homme, au lieu de faire la lutte, quand plainte de Albitri Kama, quoi symbole vitria la kele kono, fait New York kono. Sanction na wolo muna. Finalement, la sanction requise à son encontre sera une suspension silencieuse pour 2 saisons. Albitri a été suspendu. Le lutteur avait 16 ans. Un détenu maintenu en isolement, toujours aux États-Unis, un détenu maintenu en isolement pour 1 an pour refus de couper ses dreadlocks. Kasolade Eric S. McCall Jules, 27 ans. Kaka kunsigi tike ako kate uya bo cellule kono katabla isolement sans kele akona be sa ya be sa ata kunsigi tike yalko ni miri parfois de ben fo u kele nga fo ko saria be nin tunya don ne tunni me bola ntatui. Dans la plainte déposée par Mac Gilles en octobre dernier, il affirme que 3 administrateurs de la prison du comté de Lebanon ont entravé son droit au libre exercice de la religion sans but pénologique légitime. Entre-temps, le comté a répondu
Prison Mogokodi, ils ont répondu qu'ils avaient une politique concernant les coiffures des détenus pour assurer la sécurité et la prospérité. Koulouya Oulouk me konsigu tige, ko tunye de ko kaseka sania ani lakana kadaka de longues dreadlocks pouvaient être utilisés pour cacher la contrebande. Ko konsigi be se ka kesto buye ka fendo do akoro o tien. Noko be se ka do konsigi koro. Drogu be se ka do akoro. Hali marama fem se ka do akoro, biem se ka do akoro, Michel be se ka do akoro, lambe se ka do akoro. Ibe doto aka do selil kono, ko soufi do, ko rasad do, abe do selil kono abe lambo abe bien bo abe dofa. Je suis d'accord avec lui. Le droit du travail prévoit ça pour des raisons hygiéniques. En jugement et mon fois, le système pénitentiaire de l'État a modifié sa politique de toilettage des détenus en 2016, autorisant la fuite de toute longueur de cheveux de dreadlocks au moins d'un détecteur de métaux portatif. Ni kunsigi na ibe aéroport le nega mindela we nega de fana kunsigi la no asro femba kono ma tête ke blé aux États-Unis on taro de bara États-Unis de afan ko na ma chronogramme bo dans un ma ku be worbe tike ku beta lu dan close sama na chronogramme bo on be sudu bio on be ta kala na lu de bara Haïti il y a que le 12 juillet 2019 à Port-au-Prince il y a eu une grande manifestation, un policier coupeur de dreadlocks sanctionné. Une vague de panique a été soulevée dans la communauté druide suite aux informations faisant croire que dorénavant les policiers à la Genève prennent plaisir à couper des dreadlocks. Policiers moni minobe kunsigi tike. Gendarme minobe kunsigi tike. À l'abandon nana bofo beborasa le 12 juillet 2019 à Port-au-Prince. Avec un public provenant majoritairement de la communauté des étudiants de l'université Haïti Université Moro de Bora afin de dénoncer ces actions. Druide yo pas coupé. Le 12 juillet, le directeur général de la police nationale a réagi suite à un tweet de l'humoriste et activiste. Directeur Kourami Sigira, policier Kouna, à Koumana, à Togo Gaël bien-aimé, sur cette pratique contre laquelle elle s'est exprimée ouvertement. Directeur Kodi, en réponse à la publication de l'actrice, le directeur général Michel Ange Godé a promis que des sanctions seront prises contre les policiers ayant commis, coupé des dreadlocks. À cause les druides, le numéro 1 de la PNA souligne également que cette action ne fait pas partie de ce que représente l'institution qu'il dirige. À cause du dreadlocks, c'est policier qui baraye, policier qui baraye. Les dreadlocks peuvent être l'expression d'une conviction religieuse ou spirituelle, d'une idéologie politique. Ça a été. Droit de l'homme aussi. Des manifestants demandent justice et réparation en faveur des personnes arborant des druides de violations par des policiers. Ça c'est Alter Press. Au fond, il y a un grand mouvement international, iDruid. Nous les contactés, ils ont cherché à me contacter. Ou quelqu'un mais RFI, TV5, France 24, ils ont pris contact avec moi. Parce que je Dakar le dimanche. A photo benga pajika. Minera lundi, m'blale kunsiki fembe no. Et ministre Mogo, ani fenchema yu ese Mogo yinga kunsiki ko ina ojabi beba mulu. Donc anye imaju be blakata. Kamali droit be blakata. Et le mouvement iDruid international. Alors, au lieu de Fana, donc plus d'une centaine de manifestants le 3 décembre 2014, alors au lieu de Yeni Fenunke. À quoi nous allons déposer une plainte très prochainement. Nous avons plusieurs bureaux d'avocats partout dans le monde qui nous accompagnent. Nous allons mener cette affaire au plus haut niveau, annonce l'international Druid, iDruid, dans un message délivré à la fin de manifestation le 3 décembre 2014. Mouvement international des droits de l'homme Bambe Djienkono, iDruid international, Bekata tapé. Donc, Kourja Bansta, porte-parole de iDruid, demande aux autorités policières de diligenter une enquête pour identifier au sein de la police nationale d'Haïti les bandits qui violent les droits humains afin de les traduire par devant la justice. L'Office de la protection de la citoyenne et des citoyens OPC doit émettre dans l'immédiat une position publique pour connaître ces actes. Réclame international Druid. Ou que les Rastas ont le droit de revendiquer librement. Hake Bambolo Kangal la Nyininke. Scande la foule enthousiasme. Je me sens insulté. Nous n'en avons plus. Je n'ai pas de druide, mais je n'en ai pas besoin pour être touché par la mobilisation. Nous sommes tous les ako kunsigi tene kun ako nga kone dogoyara wa mu mega ke tola abiko ma keranela ko on chama me balo arasa munu mena boyanno na foro ko kunsigi tigabe ya tourisite able ni tourisi mana on ga dairi mebe tien impact économique. Le corps de la personne lui appartient, elle a le droit de faire des druides. Les policiers outrepassent leurs droits. Quand vous coupez le druide de la personne, vous en faites un frustré. Si elle n'était pas un bandit, elle peut le devenir à cause de cet abus. Si Martelly veut s'opposer aux personnes abhorrentes de druides, il s'opposera également à toutes les personnes ayant des druides dans le monde entier. On nous le fait là. N'indete toi baraya.
en Europe fo Angleterre, France, Suède, États-Unis fo Texas, Californie, New York, Jersey, Haïti fo. En Afrique, après le Kenya, le Malawi autorise le port de dreadlocks à l'école. La haute cour du Malawi vient de rendre une ordonnance obligeant le gouvernement à autoriser le port de dreadlocks dans les écoles du pays. Il y a une cour suprême. Malawi cour suprême a une décision bon. Tout part d'une plainte portée par les parents d'une écolière à qui l'accès à l'école a été refusé à cause de sa coiffure les dreadlocks. École dendon de ko dreadlocks ba ku. Aka école so ka te kalanke. A bangeba o plainte de école so kama. Non seulement la décision de justice contraint l'établissement à émettre l'écolière, qui est décision ta ko école so jagwe o ka daele deninga do ka ta kalanke, mais elle oblige à lui faire suivre gratuitement des heures supplémentaires de cours afin de lui permettre de rattraper les séances de cours auxquelles elle n'avait pas pu prendre part. L'arrêt de la Cour suprême de Malawi sur les dreadlocks. Cette décision de la justice malawite a été unanimement saluée comme une victoire par les Rastafariens du pays en 2018. Et au Kenya aussi, le verdict a été clair. Le Rastafarisme est une religion du Kenya. À Fonakono, la justice malawite intervient quelques mois après celle de la justice kenyenne. Kenyan de justice, il faut les décisions rendues pour protéger les droits des dreadlocks en vertu des directives de l'Union africaine. Ça, c'est des trucs. Ni jurisprudence ou bien qu'on a. Est-ce qu'un tenu copie de Kerata dit Kaujima? Ça c'est des enseignements qu'on a tirés. C'est pourquoi Domina, même une DGSU. C'est pourquoi Minale, aujourd'hui si follow Minkera cour d'appel là. Mon avocat, l'un de mes avocats, a yéwele alamsa, kamugo chima, kata fonye, ko. Mena ici de black ati bara sini abini nyininga itale SE là muni munkeri lay. La personne est venue me dire que mon avocat m'envoie un huissier demain. Maître Zanakone. OK. Nye juma beke ma huissier. Sibri aere nana akokunu huissier mase kana parce que nye huissier mi sugandi atra le juge d'instruction Jarabara, mouya ou blasou mandat, kata permis de communiquer nini, kase kani nininga, esse munkila, ko jara nininga ko ibeta munela, komertara sa nininga, esse ya mine chokodi. Muni munkera lay, le juge d'instruction a refusé de lui donner le permis. Que les magistrats m'entendent Jara Klobena. Alors le juge d'instruction instruit à charge et à décharge. Le juge d'instruction instruit à charge et à décharge. L'huissier n'a pas pu venir recueillir Munkeranam Kusigilae. Pourquoi refuser huissier Kanane a fait Munkena? C'est-à-dire que le juge Jara a pris fait cause pour la sécurité d'État. Oui. Je dis à bon coup oui. Un avocat qui a barré un client assisté ou quoi. Tout à fait. Ici, c'est avocat qui a tiré un adema qui a barré kono. Donc, ni a tiré ton cas na boigné de mettre dumuni dans ma boîte. Nga na bena essaye munkena konteta nyininga oula. On a suivi beaucoup de choses. Mais Amen allez. Amen allez. Tout à fait. Comme bien amen indéka. OK. Donc, c'est là la sécurité d'État fait. On y est Mali Reta. Mali Constitution, article 3. A quoi dit? Nul ne sera soumis à la torture, ni à des sévices ou traitements inhumains, cruels, dégradants ou humiliants. Comme machité, ni bimbeke ikan. Machité, ni kobekila komimbe ilandjaba. Komimbika dambe la noro. Tout individu, tout agent de l'État qui se rend coupable de tel État. Maoma, jamanaka barakala ou barakala, ni ekoke mala mami, nabaka haramadia naka horanya naka dambe la gouchi. Soit de sa propre initiative, walma yere, abori yere la, soit sur instruction walma nyamogo de iblara, sera puni conformément à la loi. Et l'article 209 code pénal dit quoi? Atiki encourt la peine de 5 à 10 ans. Voyons yere taille. Nié, c'est pourquoi Nikorasa, on me sariako, me saria bateau. Elle a un récépissé flé, récépissé de déclaration d'association, le gouverneur du district certifie avoir reçu de M. Mohamed Bachili
juriste président de l'association demeurant à Lafiabougou, une déclaration en date du 23 août 2011. Tout à fait. Par laquelle il faut reconnaître la constitution d'une association dénommée Communauté des Rastas du Mali, en abrégé Kourasma, ayant pour but d'informer et de sensibiliser les citoyens sur la culture de la paix, de l'amour et de l'unité. Le 26 septembre 2011, le gouverneur Mamadou Tchao, j'ai un récépissé. Et la troisième ou la deuxième association Air démocratique a été créée en 92. Moussa Binkofé, c'est Mourasma. Mourasma est la troisième ou la quatrième association de l'ère démocratique. Association Folo Mintara Demeke, Bonabagato et Gabriel Toufela, mouvement de Rastabanola. Donc le président maintenant c'est Ras Assara, Charlie. Récépissé depuis 92, on a une reconnaissance légale. Au décama, il y a lettre chi. Voie hiérarchique là. La lettre chi est sécurité d'État là. On a envoyé une lettre à la sécurité d'État. Lettre minatara, il dit Kounou, il s'est fait. La lettre Kounoko et Mouya Yalkoué. J'ai envoyé une lettre de correspondance pour dire que Monsieur le directeur général de la sécurité d'État, objet restitution des cheveux de Lox. J'ai été arrêté le 21 décembre 2020 par vos agents et détenu dans les locaux de la sécurité d'État jusqu'au 24 décembre, date de mon transfert à la gendarmerie du camp 1. Au cours de ma détention dans vos locaux, le 25 décembre, mes cheveux ont été coupés contre ma volonté, ce qui constitue une atteinte à mon intégrité tant physique que spirituelle. En effet, loin de répondre à des caprices esthétiques, mais Durlox constitue l'une des expressions profondes de mes convictions Rastafari. Aussi, je vous prie de bien vouloir comprendre mon attachement à mes locks et me les faire parvenir par tout moyen de votre convenance. Vous en souhaitez bonne réception. Voilà, monsieur le directeur général. Ukanga kunsigi lasiki, kunsigi ka boara sabulo. Te klefente woyofe, jamantado. Ala kan kisino de manyenebo. Oh, korabe. Donc c'est pour dire que Koko Kono et le mourossement et le courassement, on s'est vu. On a pris Maître Bachili comme avocat. On a été on me plainte d'eau. On te plainte d'eau qu'il faut qu'on digi da. Qu'il faut qu'on kiribe tikenina. Non, mais la plainte, le fait premier de la plainte, c'est la suspension de la prescription. Absa ke munu me fangala bi uta kiri. Absa ke bi kiri te ke binga dondo dobena. Tant que plainte be hala mode ou va perpétuer. Tout à fait. Et ce que le droit dit, ni justice locale ou l'uma kiri dans un délai raisonnable, tu es fondé de saisir la justice internationale. Et le délai raisonnable s'apprécie. Donc Nanya a déposé 2 mois, 3 mois, 4 mois, Mougoma Woulé, gendarme Woulé, secrétaire d'État Mougoma Woulé, ainsi de suite. Fondé de cela, on prend un acte qui va constater que Fushimake. Et avec ça, tu saisis maintenant les juridictions internationales pour prouver la mauvaise foi au niveau local du système de rendre le droit. Et c'est à partir de ce moment que des arrêts internationaux pourront être rendus. Donc, au cours, il va y avoir un avion. Il va y avoir un avion. Sinara Saoube Sekake, Siga Sofambe, police Nobi Kousigi dit. Et qu'est-ce que la loi dit? Ou même faut que l'autorité de commandement, koni ordre d'Irimaïka Ninke, kono Kerako ordre Nodo. Mais il faut qu'ils disent l'exception au principe de l'autorité de commandement, la responsabilité pénale de l'autorité de commandement. Qu'est-ce que le droit dit? Que la personne qui accomplit un acte commandé par l'autorité légitime n'engage pas sa responsabilité. Mamini koke namai na kokeli nyinini ife mamini saria ou yamara ki ibla ola. Sauf si cet acte est manifestement illégal. Fono yasro ebena munke munya fiyane yebaro kai munfi baro go saria sosordo. Ni ebaro saria sosordo e tuku ka soso. Et c'est qu'à fobler comme yemblala ko de yemblala. Sur l'acte, l'ordre est manifestement illégal. Ce n'est plus la responsabilité du colonel qui est engagé. Mais c'est toi, le sergent, c'est toi, le caporal, c'est toi, le subalterne qui exécute, qui répond pénalement devant la juridiction. Mais ni compta de ordre illégal do. Alors mouyi blala o de ba kasoke. Wa mouno ne konsigi di hukunta do ne. Wallahi hukunta do. Qui a donné l'ordre de couper les dreadlocks? Aux jurisprudences, aux ararasbati de Bebo pour protéger des milliers de rastas à venir, les soufis à venir, quel est ben nafa bala? C'est pas pour moi. Les rastas on s'est réunis. Il faut protéger les dreadlocks.
La constitution du Mali, à article 2, article 3, article 4, Haramadenga Hake, Ika Dine, Ika Tabolo, on garantit mais par la constitution du Mali. Normalement, Hala on a plein d'eau. Comme une 3 on a plein d'eau qui a coupé. Dès qu'il a eu connaissance qu'on a porté atteinte aux cheveux du Rasta, on a porté atteinte à l'intégrité physique du Rasta, on a porté atteinte au signe spirituel du Rasta. Kassongue doit se saisir et ouvrir une enquête préliminaire pour savoir qui a donné l'ordre sécurité qu'on a Rasta. Kassongue doit le faire. Un procureur, dès que tu as connaissance d'une infraction, que tu sois saisi ou pas, il a le pouvoir de s'auto-saisir. Parce que le procureur est le gardien des droits de l'homme. Yalkoué, d'accord. On souffle la musique, on revient. Merci beaucoup. Dialove, ni ala ni kira sonama. Kanto kasobomba kono. Ala ye an moke. Ando fado. Do flando. Atoko Bani Waller, munu merege don. Bani Waller ale bangera 1946. Bani Waller a fait de kuntoko Taddy Livingstone. Ani Bob Marley nyukondon kabini Bob Marley be 100 ans ani flala. Ala nana ke Bob Marley woloba Cedella Booker. Ani Bani Waller fa Taddy Livingstone. We demuso soro demuso de kera Bob Marley dogoni notoko Pierre Livingstone. Au Bani Waller ni ala yaka kalfa mine à l'âge de 74 ans il y a 2 mois environ. Nkroke ani fa nabe kasobomba kono ale de achima do ala to masnuko dadi yurai ni beba wole ko yurai o fana ka kalfa minala dimashi nata me Ismail Bamako damine spécial Bani Waller ni ala yan shijo ka kenea dama sili manake le 12 ou le 13 sibiri medda ka le 15 au spécial 11 mai Carrefour des jeunes. Yalkoué, yananga se magmata ma ci foranye sisan. OK. Gabriel Touré barakelaw fe. Ko sini ku be bo depuis 7 heures. Barakelaw les agents. Awo. Ku be bo depuis 7 heures. Parce que ku ka directeur. Ku yo wuli ka boy, ku kana ni colonel major roye ko ka Gabriel Touré directeur. On a un colonel doyino. Gabriel Touré là. Oh. Ko na mbese ka se. Sini ni ala ni kra sonama en 10h30 11h. Alors, c'est la délégation. OK. INSP Fana, Akori. Au Fana directeur Fana Oula, ou colonel le Fana Blay. Médecin colonel. Ah oui, mais colonel, Jelitaro, Fana Garaye, Nyamoue. On est en guerre. On est en guerre. Ahmed Do, Mfa Magma Gabriel. RFI Mana Gabriel, Tunye Hakilna Misoro, Kabetana Ye. Assemblée et CNT Nyakoro. Cher Daniel, reportage Minkala RFI là, Angola mais. C'est une proposition de loi qui n'a pas encore été examinée, mais qui provoque déjà une polémique au Mali. Un projet qui accorderait de nombreux avantages aux anciens présidents des assemblées nationales. À Bamako, et les explications de Serge Daniel. L'auteur de la proposition de loi qui siège au Conseil national de transition, l'organe qui joue ici le rôle d'Assemblée nationale, part, dit-il, d'un constat. Il faut épargner aux anciens présidents de l'Assemblée nationale du Mali ou de tout autre organe législatif de vivre dans la précarité une fois leur mission terminée. Il propose alors pour eux, pension, passeport diplomatique, voiture, chauffeur et autres avantages importants. Pour certains, la ficelle est trop grosse. L'objectif non avoué serait d'inscrire sur la liste des bénéficiaires l'actuel président du CNT, le colonel Malik Diao, l'un des auteurs du coup d'État du 18 août dernier. Pour d'autres, ce n'est pas du tout le moment de voter cette loi. Sidibé Hassan, également membre du CNT, réagit. Pour lui, je cite, c'est une absurdité totale de penser à accorder ce genre d'avantages en cette période de transition. Il ajoute, on doit servir l'État et non se servir. Autre point de vue, celui de l'analyste politique malien Mohamed Agassori. Cette proposition, dit-il, est impertinente au vu du contexte économique et social actuel. Pour lui, on aurait dû proposer une loi pour supprimer tous ces avantages.